Baye komini mun be Bankassi cercle kɔnɔna na wa ani Burkina o bɛ dancɛ kosɛbɛ. Bajiba mun n'an b'a wele ko le suru n'o be Mali ani Burkina dancɛ la, i ka dɔn k'a fɔ o baji in fanba o be Baye komini de la. O kɛn bɛ sababu ye duguma caman ni sɔmiya baaraw kɔni banna u b'u wasa don mɔni de la u be se k'u dayirimɛ sɔrɔ cogo min na. Nga a bɛ waati jan bɔ kulu malifatigiw kɛn bɛ k'o wale ninnu kɔn ni k'a yira dugu caman na k'a fɔ ko u yamaruyalen tɛ tuguni ka nin ba in mɔ. Bɛɛ n'a ta duguma dɔw kɔni bɛ ka ba in suɲɛ k'a mɔ. I k'a dɔn k'a fɔ kunungo kari marisi kalo tile 12 an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko kulu malifatigi dɔw kɛn bɛ ka na bali maa dɔw la ba in sanfɛ u bɛ ka ba mɔ. U kɔni ye dangarikɛ ka ɲɛsin u ma ni ka u minɛ. U minɛnen kɔfɛ u ye maa kelen k'ale tɛgɛ 2 tigɛ ka bɔ a la o nɔngɔni bɛɛ lajɛlen na. Maa 5 tɔ u kɔni ye 5 don fiɲɛ na n'olu ye. An bɛ waati min na an ma se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ nin maa 5 minɛnen ninnu kan. Hakilina jiginna nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin dangarwale sugu ka kɛ Baye komini na. A tɛ tɛmɛ kalo 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ kulu malifatigi dɔw kɛn bɛ ka na cɛ dɔw sɔrɔ ba in kan ni k'ale fana lajigin k'a tɛgɛ 2 bɛɛ tigɛ ka bɔ a la. Tani ka segin gɛlɛyaw kɔfɛ nin fana na kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye ka fara Baye komini mɔgɔw kan. Bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn k'a fɔ ko mɔni o jɔyɔrɔ ka bon Baye komini kɔnɔna na. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bayangara marabolo kɔnɔna na.